Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An ka sɛnɛko maa ɲɛmaw ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min sen fɛ san 2026 ka taa bila san 2027 ale samiyɛ taabolo u y'a gafe don ba la. An na kumaw kan Bidɔnkumari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa kalabankurukaw fɛ yen nɔ u ka kalansow kɛn bɛ ka wuli k'u cɛsiri waasa saniya ani bɛsɛya ni k'o kɛ kalandenw taabolow ye. An na kuma o kan Bidɔnkumari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ. Aw bisimila Dɔnkumari kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura Dɔnkibaru kɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na ka kɛ ni an ka jamana baloko dɛsɛ ani gɛlɛyaw ye. O hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmayaso min bɛ ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don sɛnɛ ale kunyaw ma n'an ko ma Conseil supérieur de l'agriculture u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kuluba min kɔni sen fɛ san 2026 ka taa bila san 2027 ale samiyɛ taabolo u y'o gafe kɔni don ba la min kɔni kɔnɔna na u y'u sɔnni sigi ni ka laɲini caman kɔni kɛ. Laɲini dɔ ye mun ye ka se ka suman tɔni miliyɔn 11 n'a kunkanfɛn ka o sɔrɔ ɲinɛ samiya la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye kɔɔri ye ale tɔni 160 bɔɲɔnko ka se ka o fana sɔrɔ samiya in ale kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka o baara kɛ. A tɛ taa musaka kɔ o kɛn bɛ ka musaka min labɛn a kunyaw kama o ye sɛfɛwari miliyari 164 ye. O de kɔni bilala sen kan waasa ka se ka cikɛlaw ka olu kɔni kokɔrɔma don samiya u bɛ se ka samiya ɲuman kɛ cogoya min na. Fɛn min ye u ka kɔɔriw u kɔni ye a sɔngɔ kɔni sigi ni ka kilo kɔni bɛn darasi 60 bɔɲɔnko kɔni ma. Fɛn min ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye nɔgɔ ale kɔni kilo 50 o bɛ feere sɛfɛwari 3,000 la waasa cikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔ sɔrɔ a waati la ka se ka sɛnɛ ɲuman kɔni kɛ min ye samiya a ka se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na. U ka nin sigi in kɛnɛ kana na an ka jamana sɛnɛko minisiri ni o ye Dr Ibrahima Samake ka taa se APK maa ɲɛma ni o ye Sanusi Buya Sila ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan waasa ka se ka jɛ ni ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan min bɛna samiya ɲuman kɔni di faso Maliba kɔnɔna na. An bɛ taa kalabankorokaw fɛ yen nɔ min ye ɲɔgɔndan kɔni bolo dalen don u ka kalansow ni ɲɔgɔn cɛ waasa saniya ani bɛsɛya ka se ka o kɔni matarafa kalabankoro ale kɔni kɔnɔna na min ye u ka kalandenw ekɔlikaramɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛsirilen don ni ka wulikajɔ kɔni sabati waasa saniya ani bɛsɛya o bɛ se ka cari u ka sigida kɔnɔna na cogoya min na. O de la fɛn min ye ɲɔgɔndan o kɔni bolo dala kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka lafaamuyali caman kɔni ta ka ɲɛsin u mɔ waasa saniya ni bɛsɛya a nafa ye min ye kalanyɔrɔw la ani sokɔnɔnaw la u ka se ka u bɛɛ lajɛlen dɔn waasa maaw bɛ se ka tanga ka bɔ banaw kɔni tɔɔrɔ ma bana minnu ni o kɔni bɛ sɔrɔ nɔgɔ kɔni fɛ. O de la fɛn min ye an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sigida saniya ani bɛsɛya ani yiriwa badabada kɔni mɔ. Fɛn min ye Madame Dunbiya Mariam Tangara ale kun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan a wulila ka taa ɲɛ da min ye kalabankoro nerekɔrɔkaw olu kɔni ka kalanso kan kalanso min ni o bɛ wele ko Mamadu Kunta. O kɔni kɛnɛ kana na fɛn min ye minisiri a kɔni ye foli ni waliɲuman dɔ ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ani ekɔlikaramɔgɔw mɔ. U kɛn bɛ ka cɛsiri min kɔni bolo da fo ka taa se kalanso maa ɲɛmaw ma waasa kalanyɔrɔ u ka se ka kɛ yɔrɔ sanumanw ye. An bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na projet min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don ka se ka dɛmɛ teliman ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔw la u ka jamanaw kɔnɔna na ka taa se fɛn min ye an'u jatigiw bɛɛ lajɛlen ma ka se ka olu kɔni kɔkɔrɔma don Segu ale kɔni marabolo kɔni kɔnɔ. Fɛn min ye u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka lafaamuyali ta ka musolakaw kɔni sɛgɛrɛ muso minnu ni olu kɔni bɛ sin di denmisɛnninw ma nafa jumɛn bɛ a la u kan ka balo cogo di u ye o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ u ye waasa u bɛ sin min di o ka se ka kɛ nafama ye denmisɛnninw kɔni ma ni ka o bangebagaw ka se ka u ka kɛnɛyaw kɔni sabati o tɛ taa fo ka dumuni kɛtaw ka se ka olu kɔni kɔlɔsi. U ka nin sigi a laɲɛnɛmayara min ye musoya jalan ka bɔ sankaw kɔni fɛ yen nɔ. Fɛn min ye u kokɔrɔma donna min ye kɛnɛya baarakɛla dɔ kɔni fɛ u ka nin wulikajɔ in na. Kɛnɛ in kana na min ye musolaka ninnu u ye hakilina falifali kɔni kɛ taabolo ɲumanw na taabolo ɲuman min donna nataw la u bɛ se ka kɛ sababuya ye ni ka u ka lahalaw kɔni falen k'u kisi ka bɔ banaw kɔni tɔɔrɔ ma. Nin wulikajɔ belebeleba in a nun donna fɛn bɛ maaw kɔni fɛ ani min ye première urgence internationale maaw ani fo ka taa se
ɛfaraw ke olu ka kɔkɔrɔma dɔnni kɔni ma a kun ye mun ye ka se ka musow ani denmisɛnninw ka se ka olu kɔni kala min ye baloko ɲuman na. An bi taa Gawukaw fe yen nɔ fɛn min ye Gawo ale kɔni kɔnɔna na min ye mɛkalo tɛmɛnen kɔni na min ye ga 388 olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ni kana bisimila kɔni minɛ fɛn min ye Gawukaw kɔni fe yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye maa 2328 bɔɲɔnko olu de bɔra Kidali ni kana bisimila kɔni minɛ Gawukaw kɔni fe yen nɔ fɛn min ye ka kɛɲɛ ni u ka gɛlɛyaw kɔni ye diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka cakɛbonda min ba an fɛ yan n'an ko a ma ko OCHA olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka se ka nin maa nunu ka dɛmɛ teliman kɔni ta ka u sɛgɛrɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye maa 239 bɔɲɔnko min ye musolakaw ani bogotiginiw kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ teliman kɔni sɔrɔ INFP ka bɔ ale kɔni yɔrɔ min bɛ tali kɛ sanuyaminɛnw an'u ka laada sanuyaminɛnw fo ka taa se jiginiminɛnw kɔni ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni dir'u mɔ INFP maaw kɔni fɛ ani maa minnu kɔni bɛ yen ni gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu kɔni tara ka u sɛgɛrɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye olu maaw olu fana dɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛbonda min ni o kɔni sigikun de ye ka se ka musolaka minnu ni olu bɛ degun kɔni sɔrɔ ka se ka olu kɔni dɛmɛ n'an ko ma ko one stop center fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye maa caman fana bɛ yen minnu fana bisimilala nin yɔrɔ kofɔla in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni o ye muso lajɔlenw ye fɛn min ye olu fana ladonna Gawo ale kɔni CCRF kɔni kɔnɔna na nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a boloda kun ye min ye ka se ka maa degunbaatɔw ka se ka olu kɔni bɔ degun na ni k'u tanga k'a bɔ tɔɔrɔjugu ani gɛrɛntɛjuguw kɔni mɔ. An bi taa Tɔnbukutu ale marabolo la OIM ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don tunganatalaw olu kɔni dɛmɛni koɲaw kɔni ma fɛn min ye u ka projet dɔ kɔni bɛ sen na min kɔni musaka bɔra nanzarala tileyatɔ Union Européenne maaw kɔni kunna waasa ka se ka maaw dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni bɔra taama la ka segin ka na u faso la fɛn min ye waasa u tɛgɛ bɛ se ka don caw la cogoya min na ni ka u ɲina u ka degun n'u ka tɔɔrɔw kɔni kɔ o de la min ye jɛgɛminɛ ale kɔni minɛ 25 bɔɲɔnko o de kɔni sara dara maaw kɔni na maa minnu ni olu kɔni bɔra tunga na ka na Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔnɔna na ko ni maa ninnu ko a fanba kɔni bɛ bɔ Gurumaraw Rouge olu de garijɛgɛ donna ni donbolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ta k'a lajɛ ko kurun dɔ fana dir'u ma kurun min ni ale kɔni ye motolama ye waasa ka se ka u ka jɛgɛminɛ baaraw ka se ka o kɔni kɛ a la fɛn min ye ka fara o fana kan min ye jɔ fo ka taa se min ye dɔlen o n'a ɲɔgɔnnaw ma o bɛɛ lajɛlen kɔni tara k'a di u ma waasa u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogoya min na ni ka se ka musaka kɔni sɔrɔ u kana dulon maa wɛrɛw kɔni na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o o daminɛ fɛn min ye don min ni o kɔni kɛrɛnkɛrɛnyalen don diɲɛ kɔnɔna na waasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɔni bolo da maaw ni ɲɔgɔn cɛ o don a ɲɛnamayara ka bɛn juin kalo tile 10 kɔni ma o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye Nations Unies maaw olu kɔni ye kumaɲɔgɔnya u kɔni ye u sɔnni sigi a kan ni k'a jira k'a fɔ ko nafaba de bɛ a la ni ka ɲɔgɔn kɔni kumaɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn bonya ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ waasa bɛn ani kelenya ani marako ɲuman u ka se ka sabati diɲɛ kurukara kɔnɔna na. An bi taa Afghanistan ale jamana kɔni na Talibanw ko olu kɛlen ka fanga sɔrɔ Afghanistan jamana kɔnɔ ko ɲinan ye a san 5 kɔni ye fɛn min ye k'a ta waati la ka na bila sisan u ka jamanadenw k'u m'a fɔ alhamdulilayi min ye sɔrɔko gɛlɛya ka taa se bunahadamadenya gɛlɛyaw mɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔɲɛnen don u ka jamana kɔnɔ o de la diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw u ye lasɔmili kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ka jamanaden caman kɔni bɛ yen minnu kɔni dulon bɛ bunahadamadenya dɛmɛw la ka bɔ jamana wɛrɛw kɔni kɔ kan fɛn min ye o de la ko muso caman fana bɛ yen minnu kɔni bɛ degun ani tɔɔrɔw kɔni kɔnɔ ka d'a kan min ye olu kɔni balilen don ka ko caman kɛ. An bi taa Moyen-Orient ale kibaruyaw la ka kɛɲɛ ni kɛlɛ ale kɔni ye Moyen-Orient min ye diɲɛ tɔnba ONU ale secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye a ye welewelemada kɔni kɛ ni ka a kannabɔ min ye kɛlɛ bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye l'Amérique jamana ani Iran jamana fo ka taa se Israel kɔni ma u ka se ka bɛnko la waasa dɔ kana fara degun min ni o kɔni donna u ka gun kan dɔ kana na fara o kan. An lamɛnbaaw b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunahadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ sira la ni o ye 96 tɔmi fu fiɲɛ suuru ye waasa a ka se k'an ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ala sɔrɔ ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badumi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.